ajona pambakele dununga sangare yiro fo sangare bamandala abari sangare mo jona pambakele ni voli mo ke kuma jona pambakele dununga ye ko sangare se yala le ma jina pambakele sangare suma yama ajona pambakele dununga duzulumni ajana pambakele bari sangare pambakele sangare ya na pambakele dununga e sangare ya dunu ko kai kele ngara mama sangare fa majene na pambakele ma ajonga ta pambakele dununga bari sangare ma maka jongo ta pambakele kwari sangare apambakele ma ajerina pambakele adunu kan kwari sangare kala tambaki ni ko ka be ko kinne ne dogoni ne ya na doni ji are ale madari fa ma ni su namo doni mo ma di ni su namo ko bari sangari bari sigiro joni bari la ro jugu nya be ko sala ko na kolo modu ngai na mi ke nai na le sigiro problem mande ma ta ke ko mi ko kwa yesu lo ndege o ya mi na sangana de ko ko sigi solo ngona e fly mo mo de to ai fe o mo de to mo so ko bari o de bla la yin ko wa to sigiro ya ila so ne mo sila ko so Sawo sona foyo. Aiwa. Nego kuma wali lala, mama wala wali lala, shugala digi wali lala. Nela kuma wali lala, shabu bala ni wali lala, awa kuma du wali lala, namara dia le tande. Aja. Ini ba ai no wadi ni de ni lo ya. Fakana digi ni zo. Kalu ko madu kumbo yo inizo. Kalibutule kumbo yo inizu, jelemaru jigi inizu, ndogade jigi inizu, temeli kumbo yo inizu. Chakora jakte jano ari, kota biri jano ari. Chakora kumbo yo inizu ba dutla to. Abita washino. Ini to fonan ngai. Kri. Emana kan ngona geran kisulo. Isi jamana ga ko kula ko ni an ko lo kisu fena no ba ko ko. Are ba ka. Ibla ga dibidi je, no. Isangari bali. Saya malu la plate terno. Mahamadu ni ngali ngala yelo no bili nenge. Chako wadi ngido nenge na roza ga do bino na ko da dumandi. Mahamadu ni ngali jugulo na ko bili jugulo. Chako wadi nenge ka ko bali ki amne ko ba ko da ka ba bala. Mahamadu ni ngali jugulo na ko bili jugulo. Imana ka ko madumani beke jeni madumani ki ko fadi ay. Ko tabuka wulu do to be ko ya tange ba abangene je bari bangi juli la bulu. Bulu da beke je dengen ko na ka bangi na magade la fa de bala wulu ke de ko fani. So akoro mena ta bi zabane lubalo eto ma bo ni ko le ma ke ko nyon wale mude na di fe di bolo ni ma na de gele po puta furi ki ba do po puta bulu munde aja ngara na ma ni fa ma no wadi ni de ni du na ma la jere me na ma la forma ko ko le ta ninte basiye folini tantoni wala nyima don o be krenkre kadi manene wasolo doso kelen bela jenema doso gon kan baw ambe aw bela jenen soro nika aw fo aw sigiro la ka kan bani la de baw kelen bela jenen soro nika ufo ku bela jenen ko ku dansoko unita unik bini uni sisi uni fem bela jenen ambe folita kadi anka dugu mana masaw kelen bela jenema baba gouverneur anaka cede on fem ni ulube ni wati nambu bela jenen soro nika ufo ku bela jenen ko ku dansoko ka fol kregrenen ta bi wala dayna kadi karo ka fo anka dangro baw fem ni ulube ambu befo ka duti la ka
kaw fo dina ɲɛma fɛn fɛn ni olu b'an fɛ Buguni kɔnɔ yan an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'u ni ko k'u dansɔgɔ nka foli in bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ a bɔra donsow de yɔrɔ donsobaw fɛn fɛn ni olu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ Buguni a n'a nɔkandugu la Mande ani Wasolo an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo nin waati in na k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka dan ka somaw ma donmaw wɛnbaw jinɛtigiw an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo donsokɔni kanubaa minnu yɛrɛ fana bɛ yen bada foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di olu bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ nin ye aw ka jɛmukan waati seli jɛmukan min n'an bɛ ale wele ko dankun kɛnɛ ka bɔ Buguni radio Arc-en-Ciel ale yɔrɔ aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare namara fama ne de bɛ yan bi ka aw baro ni ka aw la nisɔndiya ni ka aw bɔ ɲɛnafin na donsobaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka bonya kɔnɔ ka taa sɔrɔ jɛgɛbaara ye damu ye Aba Jakite musow ka Aba ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ Kɔkɛncini Ayidara Yaya Samake Burama Kulubali Prince Lo Saoudien Madame Mariko aketo ɲini Madame Wolake Fatim Mariko ka taa se Madame Sam ka ka fara Arc-en-Ciel cakɛla fɛn fɛn ni olu bɛ Madame Sam numéro 2 an bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo k'u bɛɛ lajɛlen bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ bi k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ nɛgɛ karafe kuma galama o y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare namara fama i n'a fɔ kɔrɔlen ko ne bɛ kɛ yan cogo min na ni ka aw baro ni ka aw la nisɔndiya k'aw bɔ ɲɛnafin caman na ka k'a fɔ ka dosogɔni gɛrɛgɛrɛ di aw ma donsow k'a k'a fɔ bi baro ka di kosɛbɛ ka da ka kunnafoni caman yɛrɛ fana bɛ baro fana kɔnɔ bi an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo ka fɔ aw ma ni ko aw dansɔgɔ an tun bɛ Kulikorokaw fɛ yen k'a fɔ tilata tɛmɛnen ni ka dugu jɛ araba la k'a fɔ Kayo Mahamadu Kulubali de ko don jafrɛntigi Mahamadu ale ka sayɛlɛma hukumu kɔnɔnaw la k'a fɔ dankɔrɔba in a tun ye wele bila Seguba Tarawele ale ma Afuden kɔnɔba k'a fɔ duman kɛrɛnkɛrɛnnenw b'an bolokɔrɔ yan bi ka taa se an ka nkɔnifɔla denmisɛnninw caman ma ka taa se an ka nkɔnifɔla denmisɛnninw caman ma Fuseni Sangare an ka dankɔrɔba dɔ bɛ yen ale ye Soto ni o ye karamɔgɔ Ɛnza Kɔnɛ ale ka duman kɛrɛnkɛrɛnnen fana bɛ an bolo yan bi an bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di kanubani ladɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma Seguba Tarawele a ye min fɔ maa tiɲɛ ta ale ɲɛna i ka dɔn k'a fɔ nin fɔli ni senfɛ Kayokaw fɛ yen an ka diɲɛ ni ka u lamɛn ɲɔgɔn fɛ aw ni ko Segukalo ka kɛnɛ o segukalo ka kɛnɛ Nabela Umaro Inisu susere barokayɔrɔ la nɛgɛ kɛrɛfɛ bi su in na donsow bi fo ni kalita kulanya ne tɛ wanna na ngolongo bolokolon jigi sɔnbaliw an b'u sɔrɔ ni k'u fo bi ngbɛrɛnci ni ɲɛgurɛnciw an b'u sɔrɔ ni k'u fo bi k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ susele cɛ bɛ yɔrɔ la ni kɛnɛtigɛbaw de ko don kingerelefi simo sɛgɛ ni kankuru maɲumabaliw tɛgɛla jelimaw tunikɔrɔ degundegunbaw ani tubakɔrɔ degundegunbaw an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo bi wulada in na k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ bi ye sibiri ye jɛmukan min n'a tɔgɔ ye ko dankun kɛnɛ san 2024 san kɔnɔ ni ye jɛmukan ta ko fɔlɔ ye o kama bi an bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di donsow ma ka somaw fo ka donmaw fo ni ka wɛnbaw fo jinɛtigiw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo diɲɛ ye kabako ye dɛ Kɔkɛncini Ayidara nin kɛra Kulikoro Kayokaw fɛ yen Seguba Tarawele a ye kuta ni ka da i ka dɔn k'a fɔ donso kamalen dɔ kana kɔnɛ donso wuro sarama dɔ kɔnɛ donso wuro samakuru lɔ sama tɛngbɛ dɔ kɔnɛ donsokɛ yɛrɛ kɔnɛ donsokɛ maɲumabali sogofaga donso in de ko don min bɛ kodɔn ni ka kokɔrɔ dɔn kɔnɛ maa ma tiɲɛ ta a bɔ Kulikorokaw fɛ yen kɔnɛ ji la donso ni gere kan donso kɔnɛ kabako karamɔgɔ Moribo Simaga Meri Moribo Jan i bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ Adama Nankɔ Kulubali Makɔnɔkaw ka sama faga Adama besu na i bonya bɛ jɛmukan kɔnɔ Filabulakaw ka mɛn kɔrɔ Bɔribugukaw ka Sumela Kulubali Morikɛ jirani kalita wa pese anari jɛbɛ marola mamako donsow fɛn fɛn ni olu bɛ bi Mande ani Wasolo to ni kalatabaw kɔnɛ an b'aw sɔrɔ ni k'aw fo kabako ne ye dosogɔni jɛmukan sigilen jɛmukan min n'an b'ale wele ko dankun kɛnɛ kɔnɔ n'aw mankan mɛn farafinna mankanbaw farafinna senkolaw ni o ye donsow de minnu sɔnna ni ka farafinna lɔnni ni nɛgɛ kɛrɛfɛ ka ta k'a yira bɛɛ lajɛlen na
Janaba furuka yedo. Ko bela jene na kaka. Rega nabi wa ngwana ingo. Yaguba Mariko Algérie ka ufe e bonya be kene kono. Tamara production. Lagele inju. Dangoro bay ka bonya be kene kono. Yaro ni jemu kay bana, jemu kay bela jene mi soro Tamara production sans fait. Bozo mama wala. Bozo mama inju. Nenen ka Isa dangoro bay ka bonya be kene kono. Ya bayo ka Umaru Bamba. Amba soro ni ka fo dangoro bay ka bonya be kene kono. Kabako. Gayna wala te anula na wata marefa tikingo. Ayabu mwana mama ko kana sama famu ji propre la me. Ndo donso chama tumbe kene kan. Kabo beletugu. Nage krafini telira sana. Ko kenchini Aidara ni yoro telira ko tugo. Waja memra sa ne fie. Kabako. Boso mama kelembe ka wuli ma fe ka chajuru do fi na juru minga kan. Tingo ndaila. Naka ngano kama memra sa fandiri. Boso mama. Ranga senkula uchama tumeni kineka. Kadamne lagne ka ufe kana yara fe faso maliba inkono. Yaro kramo manga tumbe kineka kabo karo ka fo lagne ka ufe. Fregbe denke. Mraza fuga. Yebeta memraza fola. Ko kenjini Aidara ni marasa ni ne fengure mankan. Suta ko mo ni dango je memraza ne fie. Kabako. Nani gono memraza fi bai. Dansoko. Kona ka ya bozo mama nange wele kaboko na. Kabako. Kulugoro ka ya bozo mama nange wele. Ko kenjini Aidara seguba abiga marasa fo chebakro min kune ani marasa kakan. Ninde mama chenta e. Kona ka mama chenta. Kulikuru ka mama chenta kone. Yebeta. Min ye janto jugu chaman ke kone. Donso koma. Mali ukunche mama chenta. Warani kala ukunchi mama chenta. Waraba ukunchi mama chenta kone. Abe petere njila. Donso kemi ni donso ya joro tala na ye donso ya kala nenka nyedon. Mugo jila ta so mugo uro. Ngana manga metuguni. Kabako. Ninkera janvier kalo klefla. Le 2 janvier kulukuru ka ufe kone. Subonya anyira tu bonya. Akana chi tugunda. Nendo seguba aye jancho chaman fo. Aye dangoroba chaman na toma. Kulukuru ka ufe kone. Yaro san nyina ya sanani namara fama mbita ni jancho inkene kan. Ala ni association jigablo maw olu sababu Cheikh Marou Temeli anaka tede ngone. Olu de sonna kanene kayo Mamadou Koulibaly nyira nyona. Ema dangoro bay aba fode kuna mane ye 100,000 fol la drokati ni sodia. Sugo du kubi tege korota. Abarka dogo ni no chama na namara fama e kone. Nyon kumbe ne dangoro bay aba bolo do namara fama bolo. Yaro nyina sain kono. Nyuna furaya. Kabako. Furaga ya janyodo abarka fura. Furada ma dozoy. Masa dozo kai. Yaro segu ka ka chenin kelen tumbe. Dozo kai. Umaru sama segu kone. Fache dagatiki kona tumbe keneka. Ko kentini Aidara donso mancha. Ai mugu ci babe ani donso ke klente.
ne m'a fɛ n ko sogo fagabaga bɛ yen ani donsokɛ kelen tɛ ne m'a fɛ n ko kungo in yalabaga bɛ yen ani donsokɛ kelen tɛ prince saoudien e bɛ donsokɛ dɔn min bɛ kodɔn ni ka kokɔrɔ dɔn kɔni mama cɛn ta min ye kodɔn ni ka kokɔrɔ dɔn kɔni janyo mama Cheikh Umaru Tembeli denkɛ kɔni n ye janyo caman kɛ ɲɔgɔn bolo Tembeli den don a barika mama cɛn ta ye donso sogo la nin don a y'a baro don kati a don mama cɛn ta donso sogo dira bɛɛ ma bɛɛ k'a daminɛ donsogɔni fɔ a barika dajɛ tora ka taa se donsogɔni animateurs donso jeliw Amadu ka taa se filɛlikɛ jama minnu bɛ yen nɛgɛ kɛrɛfɛ o ɲɔgɔn a barika male tora madeli ka ni ɲɔgɔn ye fɔlɔ donso sogo bɔrɔ faw caman a barika mama cɛn ta ye kɔnɛ e ma ye na mana fama n nana ni minan kaba kelen ne ala y'i sɛgɛn a b'a kuma fɔ ne m'a fɛ yen ko donso man ca wa a barika mama cɛn ta kɔnɛkaw ka doni a barika mama cɛn ta kɔni marasa dɔn cɛ kɔni fa kɛra balajuguba ye o min ye mɔgɔ mina maliw caman faga kɔni ka mɔgɔ mina waraw caman faga kɔni o mama cɛn ta de ko don dibi mɔngolonba denmisɛnw nana faamuya nɛgɛ kɛrɛfɛ a ye se donsoya ka la tila k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn wa a yɛrɛ fana ye se somaya fana la kɔni mama cɛn ta kɔni a y'a fana ye denmisɛnnin mun kala fana marifa la Yakuba an ka nin yɔrɔnin lamɛn a tɛ taa da ma wele o ne sera kun kɛma de sɛgɛn balo sɔrɔsiw ye an bɛ n'aw ye officiers ni sous-officiers ani hommes de rang ne bɛ n'aw ye nɛnɛ bɛ mɔgɔw ye birifini biri la aw bɛ si kan tɔgɔma la dɔw bɛ sanfɛ dɔw bɛ duguma armée seginna a minɛn kɔnɔ Sadio ko n'ale de bi bɛ matériel ɲini ma Kwasumu k'i sen b'a la ale bɛ taa matériel ɲini ka na n'a ye k'i gulo sani dugujɛ Wage ko k'a bɛ denmisɛnw kalan o la Sumɛlɛ Wage sariya yɛlɛmali na yɛlɛmabaliya Njaw ko k'a bɛ sigi bulonba kɔnɔ u jɛra k'u bolo da jɔnni kan na miyankaw de ye Asimi Goyita muso sɛgɛlen den kɔni muru kɔnɔ ne k'a fɔ olu fana k'u ɲɛ n'u tulo ani hakili k'a ɲini ka na ɲɛfɔ u ye k'ale bi so la kɔnɛ jamija kɔnɛ wuli ka bɔ sunɔgɔrɔ ye nami tellement ne b'olu tanu na jɔn man di jugu ninnu ye u ye nkalon dɔ namara k'o cɛru jamana kɔnɔ k'olu ye ne minɛ ne t'a dɔn bɛ ne minɛ kun min na o anw bɛ si ɲɔgɔn kan o an bɛ tile ɲɔgɔn kan o an bɛ ɲɔgɔn to dun kan ma an denw bɛ yaala ɲɔgɔn nɔfɛ nin bɛ nkalon ye politiki mɔgɔ bɛ se kuma min na a bɛ se o juguya de la ne kanubaw tiɲɛ t'a ye aw ko k'a y'a mɛn ne fana de y'a mɛn n'a dɔn tigi t'a kuma la dɛ ayi marasa fo ka diɲɛ bɛ ta n bɛ marasa f'i ye nɛgɛ kɛrɛfɛ n bɛ nin yɔrɔnin walawala ka di kanuba ni lajɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma dusukɔni kanubaw ka di aw bɛɛ ma yarɔ kunnafoni jatigitan dɔ tun b'a la ka munumunu waati dɔ k'a dɔn k'a fɔ fan caman fɛ an ka farafinna dugu caman kunnafoni in ti dɔwɛrɛ ye u bɛ ka jahadi ɲini k'a fɔ ko Seguba Tarawele k'a nɔ minɛlen don nka a nɔ minɛlen don fɛn min na maa si tɛ yen min bɛ ka se k'a kun kelen fɔ an bɛ ka nɛgɛjuru siraw sɔrɔ ka bɔ fan camanw fɛ a don an selen Kulukorokaw fɛ yen
anya jira la kafo asirate akakuma abora nin ka kuma sereya kayira kafo femimbi ale ni karo kafanga chamanche fanga mo che aya jira kafo nunu ye ale yere ka demsanu ye ale sigi nyogon do abadum do ashindi do abu don kojugu foite se ubatrawuri la se ubatrawuri ma wole fanga la kuma te kafo ko se ubatrawuri minele no ko ka datu la kanu cheje nyona farafina bitani ambe do uke mamunu be kafo ala kana sama ni ya me bi mina kata fanga la ye ko kede so wa ere ka programme charger lendo ka foko abi ko ke ka fanga ta se ko ka wole fanga la foiti se ubatrawuri la mamunu bala ka kuna funi jatin tanu nu na me yoro chama unfe mamunu bala ka kuna funi na me ka ke baroke dawe tiente foiti se ubatrawuri la se ubatrawuri be kati machama ko ma tisro telephone na ka chaya o don chauffeur anyanyo ansoro kulikoro ka ufe Jafre Mamadou Kassa ele ma senfe ayida do ayoro ni na ninka fese o de kama aye ni yoro info anga ke nwa nyumala ma fe anga na ke nwa njuguma na ma fe kramo awni ko ni tunye Sékou Traoré karo ka fo ani mama chenta ka bo kulikoro ka ufe karo ka fo ni ale donso e bana donso na ye grafe karo ka fo ay jena ka anga funangeni do soro akene ka karo ka fo soma demsendo ka bo Sékou ka ufe funangeni mibi ni adogolente karo ka fo loni kono min sebaye akallon yemi ba kallon ka koroma na koni dogono soma de kodo Umaru Sama Sékou abarka dangoro baye yoro chama abarka dangoro baye ka layru kan fana ta namara famay dangoro baye karo ka fo Sékou baye min fo ayi anga diani ka ulame karo ka fo min kera ni salema belebele baye kene kan aniko aw danso no kuluma susele chebela no mo mena kuma sela Umaru Sékou susele chebela ay susele chebela ma Sama Sékou susele chebela Umaru Sama Sékou Umaru Sama Sékou susele chebela como muamana kuma sela ay susele chebela como muamana kuma sela Umaru Sama Sékou susele chebela Umaru susele chebela nikoi Nafa susele chebela Nyewa kwenda na yemolo nakanyebela Andiwa kwenda na yemolo nakanyebela Jamani nagano molo nakanyebela Letele nagani mamolo nakanyebela Umaru Sama Sékou anyiwa baro molo nakanyebela Diwa kwenda na yemolo nakanyebela Maga susele barula molo nakanyebela Umaru Sama Sékou ne wali bandala ya molo nakanyebela Letele nagani mamolo nakanyebela nagano molo nakanyebela Juru mangane tari nagani molo nakanyebela Bolakora nefale kumatilu ye molo nakanyebela Sedu suyala lamandi ye molo bolakora dialana Folama ye dugone manewa molo nakanyebela
nakani ndogoma mamolo kolande ne wadi jibina majili kolande nakanye bella Madunia mangaya dunia tandora la fenda bilete nangewele nakango gadawele Umaro sama sewu dunia mangaya dunia tandora Ninga Nyanu muge do deli Kabo manda Mandan muge kune mokose wangu nam Shufe ko be dibi koi Wula da fe ay kami jekele nyini na o kami nyini ne kone ka nono nyini ka damo nyini nono nyini ka damo nani wuro jekele mbe nya wuro je nyini ka damo ay komoda ko yana ngata ngone voyarora ka 1 million gele me kati bale posila ko me yani ngata ni million masura ka baba nyini nga fatola ko chenta no mukori Mugamata maro sama sewu odo nje badala yini munye muge do deli kando noka ngo maro sama sewu ngalaka neso kana shano na kone kataro je kunna jigira biriki fla jugoro ko ngana dama ka ba dafa biriki saba ndara alaje ko sanu mi be million saba ni wabi duruma Sama seku fle de la janyuro yezo wuliki yongo ngando mani doni numu ya bindu inishu namate bindu inishu Afolema kakla kakela edemi ko fle nagara du rune vie Dansro Congo. Imana kango ni ngame golonja. Lonja ya sebalite. Ndirge. Shubile ka go dogna o bene bulu. Naka dogna gefle. Na grafe bisu na ambe se uka befu Umaru sama se ko ale to la. Anterke be vie fane dunsodo. Amba fo ninka folidi karoka fo. Mohamed Fofana alema kone Segu Traoré kanumba kone Segu ambe ujini magan fo magan kulubali kabo Segu ka ofe kone Segu magan kulubali de godo nasre ko ngamata baraka sama Segu baraka inishu namara to ko mande digar ko fo mu de mi ye janyonga imasa jamfa mandi kar ko fo mu de mi kone kabo janyuro Umaru sama Segu mi ye jancho chama Allah kine furanjari ni namara fama nyanye maliko na klaka nyanye maliko ko woni
Anye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛra k'a fɔ Konowari jamana kan ɲɔgɔn fɛ. Mɔgɔ y'a kulon kɛ. O don a barika dankɔrɔba in ye a fɛ lɔnniw caman na kɔni. Umaru Samaseko de ko don. Funankɛni fitinin lɔnni kɔnɔ kɔni. Ka fɔtigi wele. Min sɔnna Manden kɔnɔma labatoli ma a lafasali ma kɔni. Ale ko lɔnni min b'a fɛ. Maaw bɛ da chauffeur o ti da. Ale ka lɔnni ma sɔn kuma ma. Sigi karo kɔnɔ yanni k'a ye. Naya kɛra fɛ nka Ala ye fɛn dɔ nɔgɔya dankɔrɔba in ye ne m'a fɔ ko n'i kɛra dɔnnibaa ye k'i bɛ kɛ dususumaba ye wa. An b'an sigi karo kɔnɔ yan ka taa Abidjan. A barika Umaru Samaseko. Chauffeur tɛ sunɔgɔ. Bɛɛ b'i da ka sunɔgɔ f'i bɛ kɔrɔ dɔ ka tila ka wuli. Ale de ye Seguba Traoré sɔn. Wuli cogo tɛ ɲɛ. Doyilakaw fɛ sanu kana siyɛnni na kɔni sanu kana jolokaw. Bani Kɔsuba ye an deli. Naya kɛra fɛ n'a valeur taara jɔ $3,000,000. A ko ale tɛ donso ye dɛ. Ma fila y'a tɛnɛ cɛ. Waati dɔw la a b'a fɔ k'ale tɛ soma ye dɛ. Ale yɛrɛ fana tɛ mori ye. Ale de ye sagaba n'a den di ne ma. Nka ale bɛ kɛra k'a fɔ facɛn min kunna. Bani Kɔsu. N'o daga 7 a bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ dilan. Daga 7 kɔni. I b'i mɛn ka ɲɔngo ye yan. Ne m'a fɔ ye n ko n'i bɛ lɔnni ɲini na n ko lɔnni fana yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ dɔ fana ye kadɔw ka bonda ye wa. Dɔgɔnɔw kɔni. Fotigi. Naya kɛra fɛ yen. Ne ma deli k'a fɔ ye. I bɛ siya caman kalabanci ye i tɛ dɔgɔnɔden kalabanci ye. Dɔgɔnɔdenw aw ni ko. Umaru Samaseko foli y'i ta ye. An bɛ Bani Gawusuba an b'a fɔ. Furumuso bɛ Bugunikaw fɛ yan. Umu Sisoko kɔni. Ko Jalaja ɲɔgɔnna ye barika ye cɛmanninw ɲɛnajɛ o don. Ni n'an kɔni ta lɔn dɔ la ka taga Segu e kama ka bɔ o don na ka na s'an jɔyɔrɔ ma diɲɛ bɛɛ de y'a mɛn ko Umaru Samaseko yɛlɛma donna a mɔgɔya la mɛ k'i woro fila waga ka taama o de bɛ mɔgɔ dɛsɛ. Dansɔgɔ kabako. Ɲɔna n ye hɔrɔnkɛ min maraya san o san a bɛ dugu in ni dugutigi ɲɛnajɛ. Siga t'o la. Mamadu Kayo kɛ ya den kelen ko ayi. Kayo Mamadu ni su Jafranka ya Mamadu ni su. Dansɔgɔ. Umaru Samaseko bɛ n bolo. Dagantigi na kan kun kɛ dɔ wele ye. Na ka Siriman marayɔrɔ dayɛlɛ na Siriman sigiyɔrɔ a barika ɲɛ labonya dayɛlɛ ɲɛ. Ne bɛ taa Segu don min na ko n bɛna ŋɔni f'i ye kun jɔ. N ko Segukaw ma n ko den dusuman de ka di ne ye. N y'a sɔrɔ ni dusu bɛ ɲɔgɔn na. O don ye janjo kɛ. O janjo kɛra Ala ɲɛna. O kɛra. Ne sera Segu. Dansɔgɔ. Foli ni tantuni waleɲuman dɔn o bɛ kɛrɛkɛrɛ ka di kanuba ni ladiyabaaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma dusukɔnɔ kanubaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo an bɛ Buguni donsow sɔrɔ ni ka aw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya bisi na an bɛ Sɔgɔni Segu ja Batiri na ko de denkɛninw ka Ala latigɛ an b'a sɔrɔ ni ka fɔ ni waati na musolakura kulu sanfɛla la ye ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka fɔ ka di Sabani Sine ale ma ko ko ka Samake jinɛ ɲuman tigi ka fɔ ni boli duman tigi an b'a n'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka fo ni waati na k'u bɛɛ lajɛlen ni ko dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan ni ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di Kafiri Bomosimani Laji Mariku an b'a sɔrɔ ni ka fɔ ni waati na dankɔrɔba in ko ne ko kan ko ka dansɔgɔ ka foli ni tantuni waleɲuman dɔn ka kɛrɛnkɛrɛn ka di karamɔgɔ Sambalo ale ma ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di cɛkɔrɔba Jara dugunakaw fɛ ka fɔ Tofili denkɛ an b'a sɔrɔ ni ka fɔ ni waati na ko ne ko kan ko ka dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan dugunakaw ka Bakari Sangare an b'a sɔrɔ ni ka fɔ ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ka di Alasani Dumuya Fakoli Kumanen Fakoli Daba yɔrɔ ka fɔ kɛɲɛkaw ka murukalatigi an bɛ funankɛ nin sɔrɔ ni ka fɔ ni waati na yɔrɔ ka fɔ Alasani a ko ka da bɛɛ lajɛlen kulo kan nin kalo in tile 9 ni a bɛ bɛn yɔrɔ ka fɔ araba nata ma mais tilata nata sufɛ ka dugu jɛ araba la yɔrɔ ka fɔ o ye kɛɲɛkaw ka facɛ kɔmɔko min ni a bɛ kɛ san o san Manguru ni Charlo Sanyɛlɛma ka fɔ a sera ka fɔ Sanyɛlɛma belebeleba in kɔmɔkow bɛna kɛ o la ni ka dugu jɛ araba la araba sɔgɔmadafɛlaw ka fɔ o bɛna kɛ sɔnniw ye ni Ala sɔnna ma an bɛna ye a kɛnɛ kan an bɛ foli di ka fɔ an ka laadala kilemaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an bɛ Alasani Dumuya yɛrɛ an b'a sɔrɔ ni ka fɔ ni waati in na ko ne ko kan ko ka dansɔgɔ n'a y'a kɛra fɛ ka fɔ an bɛ jɛ ka sira di Enza Kɔnɛ surasiw ka jurufɔ kɔnɔ Ala ma hinɛ na ale la
le vieux fakɛ de ko don a ye n tana duman min fɔ an ka diɲɛ ni k'aw lamɛn ɲɔgɔn fɛ aw ni ko aw dan sɔgɔ ne wala dusukolo n tana ninnu bɔ ka sa dɛ dan sɔgɔ cɛ n tana bɔla doso ɲɔgɔn ye sa n tana ninnu ka teriya dunu dɛ n tana ninnu ka balima dunu dɛ julu man ka kolo ɲa dan sɔgɔ ne wala dusukolo n tana ninnu bɔ ka mande ka dajɛ fɛ kana bɔ n tana nɔ ye ma si bɔ gorani fɛ kana bɔ n tana nɔ ye bɔ fɔli tɛ dan sɔgɔ yaw b'a mariko ni de tana tana ye nɔ ye bɔ fɔli tɛ surasiw ka jurufɔ kɔnɔ ɛnza kɔnɛ ni saya ye ale minɛ anw na waati se don n'a ye kɛrɛfɛ n'o ta ma fɛn kɛ ala la nin yɔrɔ in n'an bɛ buguni ye a siribe fo makɔnɔ sira la ye kɔnɛ bamafaga y'a de ko duguma solo yirin ka samasolo kɔmɔɲɔ yirin ka bamaɲɔ ɛnza kɔnɛ kanu kɛ wale jeli so la n'a terikɛ n'a sinji n'a badenkɛ kɔnɔ ma balo ngame so san da a ye jɔ kɛrɛfɛ yarɔ ɛnza kɔnɛ buguni in kɔni fɔ kɔnɔ tun don waati dɔ yarɔ buguni ka den don ka bɔ zanjɛbugu mara la kuri an bɛ zanjɛbugu mara bɛɛ lajɛlen fo ye bi jɛnɛ fɔlɔ nga ka jɛ kɔlɔnjɛbakaw fo ye bi k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dan sɔrɔ kuri mara la an bɛ bɛɛ lajɛlen foli di bɛɛ lajɛlen ma ɲɔɲɛ sa an bɛ taa ɲɛnukaw fo ye bi ɲɛnukaw ka masa jɛra kulubali bi mi diɲɛ lamini masa tana jan dɔ jɛ nale we umaru denkɛ Mɔnɛ kɔnɔ dɛ. an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ko ne ko k'a ni cɛ tana bɔla ni ye ka kɔrɔw sɔrɔ ni k'aw fo ni waati dale kalasa ji maa bɛ kulubali dugutigi kulubali cɛ tana bɔla ye jɔn ye sidi kulubali an bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'o fɔ cɛ tana bɔla ko ne ye ko k'u dan ma sɔrɔ fɔ jɛ ka ɲɔgɔn ko jama dale dɛ Cɛ maa bɛ kulubali général ni y'i ta ye a fɔ marshal sakɛ ni y'i ta ye o ma to mɔgɔ kɛlɛ lɔ ni ala kɛlɛ tɛ an bɛ kolakaw ka binɔgɔ b'a dugu fɔ kɛlɛ lɔ fɔla kɛlɛ o ma to sogo kɛlɛ lɔ pɔnjɛ siri ko dɛ o dale tugu fini duble jawi yon kɛnɛ mata saya jango samake ka bɔ kolakaw fɛ an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ɲancɛ ka jango de bolo ko ne ko k'a ni ko k'a dan sɔrɔ jinɛ musa kulubali bɛ bocɛ denkɛ kɔni dankɔrɔba in ko foli bɛ da k'a ni ko k'a dan sɔrɔ bugunikaw ka bɛɛ faga umaru nɛgɛba ne wele ɲɔgɔn wele ala san kelen mali kaman kɔnɔntɔn ka An b'a fɔ. ye jinɛ ye mɔgɔ na mali fagabaga Cɛ kɔnɔ jinɛ la a mana waranikala fagabaga kɔni Ye ma- nɛgɛ kɛrɛfɛ ni y'a dɔn fɔli ye donso min mana tana lɔ n'i ma dɔn ko kɛ k'i jamale soma min mana tana lɔ n'i ma dɔn ko kɛ k'i jamale sajugu kani to ala ma morifa farali bolo mana ji min mo k'i sara k'i kɛ safuro i ye bamatɔ furu cɛ k'i tɛ yanga mɛ fɔ kiyama kan cɛ tana bɔra donso i ye soni kungo dɛ yawo mariko mina n tana dɔncɛ dɔw f'i ye saya ye minnu jima sɔli kɔnɔ ka mali tɛkinisiyɛn wele ka mali n b'a daminɛ an nagakɔrɔ bugunikaw fɛ yan olu wele ne bolo wi diɲɛ tɛ dɔnna dɛ dramani ɲamele tun bɛ yan danni ka bɔ banankaw fɛ jalakɔrɔ umaru wuyatɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ ale tun ye n tana dɔncɛ dɔ so wele ka ye tɔmɔ ko la jajɛ ngane wulala kɔkilɛn sedu jan tun bɛ yan yala lo sebele jɛ nka n bɛ tilema suma la si tɛ diɲɛ laban dɛ kɔkilɛnkaw ka diɲɛ lamini donso kɛ ko ye kɔnɔ diɲɛ kɔrɔ donsoba saya y'a n'ale minɛ ale tun ye n tana dɔncɛ dɔ ye ne wele danko wala makɔnɔkaw ka simijɛ tun bɛ ma kɔnɔ samadoro cɛ sala te mun nɛgɛ kɛrɛfɛ makɔnɔkaw ka simijɛ tun bɛ ma kɔnɔ nɔgɔla wulu tɛ ne ɲɛ ale n'a ne juruse in dɔn kara tun t'a la niri t'a la ne janfa la nimisa kɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ ni tun y'ale de dɔn fɔli ye Sago. ka sababu k'a ye waranikala minɛ bolo ɲɛ kelen k'a kɔnɔ fɔ diɲɛ sara tɛ numan na sɛriw fako tun bɛ sɛriwkaw fɛ sara tɛ juguman na fɔ ko jugu kɔ dɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ ale n'a wara minɛ bolo ɲɛ kelen pe ɲɔgɔn wele san tɛ jɔnjɛ wele ka a mi tila a galoma yira yɔrɔ han a taara wara de sɔrɔ tabasun sanfɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ k'a minɛ tigɛ ɲɛ kelen pe cɛna kaba wele wele diɲɛ man kɛnɛ kalasa nɛgɛ ba kɛrɛfɛ donsow dɔgɔyara saji ko ngirle donsow ma ban donsow dɔgɔyara karan tobiri wele ka nin jɛ bɛɛ fa tobiri tobiri ba la donso lamɔ ye bakari samake tun bɛ ŋmakɔkaw fɛ yen jɛgɛ bakari kɔnɔ baro si tana ale tun ye donso ye bana donso bagabilen dɔ dɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ n tana dɔn cɛ tun ne don b'u janjo sumalen
semana fajara dale semana janjo swalaza na karafe semana yakube mi ne wala tozo we ne juruse ne tumeke ngale la kulonge jagaro ko keke balo tozo dale semana sabla na le ka kuma tumbora kabako banam betma do kokoro be yebu manga bolokoro kiri babe mi masarazana to yule masarazana nina to yule we jaba shere ngaw ka fashion be mi kuma ulanta usira no kabesi je flani yule ga ko fal ko luma ko te sotuguni kataru ba to yule we je yere de one baro no ne jango genyo alu ka beso ka na diala na yagra fe ko la bocha tununa bocha ti yetuguni ngo wan nga kra fe bocha wurate bangi bli Rajalen kau kajina musabe mi. Dugu fana fakέ ko. Yule bela dugu. Namo. Shomula to yule ga bela dugu. Namo. Fala jete to le sheba kurune. Namo. Srazo baru le ga kumane bela. Namo. Nanga ka solba foma no. Namura. Kege bala bineno asegu suma. Namo. Daba sa. Ne krafe bananga ka solba foma no. Mane marisimo le jarbala. Namo. Tana don jeni chamanto. Tana musabe mi. Namo. Denzo tu manu na lewe kabo denzo. Moro jankuru ni mbemi. Dabwe fa moro jankuru ni. Keke balo to la segu. Kebla ga ya fa problem mi lo nyo kebla. Namo. Fela na mata le fela. Bodu na mata le bodu. Kuri na mata le kuri. Koni na mata le koni janjo onzmale. Kolonya to zo mru ya kolonya komi. Saya dile na maula doni le. Kabola segi wele we kabo gotnyare. Kangwendu kondora wole kangwendu sakaba wole ga ko mane bela na fara goro to so wole je sasa sasa tere to ye sasa smole Dansmo nyeri ga ya sima na le kangari to so wole ga kangari faraga ti ga ya boro batara wole ga le mulo ko wole tana no e jangone boro Dansmo na wole to wole ga to je wole ga sa sogo ji bana to so la moye kakula ni jabra wale je ezangone buru generali la ji wale gala sini kone kone yinga jiba mi ngone jendana no je no le gane buru kapitani sundara wale kati kono na wale tajula one boro no esa na krafe folini tantoni wala nyima don obe krenkre kadi kanumba ni le de baw klenklen bela jine ma do sogon kan baw karoka fo ni tunye kramo enza kone alama hinena alela ni tunye aka no robla krenkre ne bi wala dayna ka do so de na ba klenklen bela jine bo nyana finna na krafe amna je ka siradi anka ngon fola dem seni doma yar ka fo funa ngene mi ni abe ba ko kaw fe la sa jigro ni suluman kunati karoka fale ka kalandendo oh na krafe alu jalo de ko do amen ndi karoka fo ko logo ka amaduma jiritigi ko nane turabu batigi ko logo ka ufeni wati na kona ko kashiraka to jugu tenda na ekra fanga mo nya doli baw yoro nyini ninga mo yo somo yoro nyini wa mo nya mo yere be mine na boli somo fe mago ya do malu na ko dine mabosisa ka kologo ka madoko fiyewa munya ujanye aga diri bojogo de ujanye munya ujanye aga tabokuru jogo de ujanye munya ujanye aga la duda jogo de ujanye munya ujanye aga diri bojogo de ujanye munya ujanye aga polison jogo de uja tango araba ngele manase polison woro de ba serea Kokantini aidra sikato kuma inake muyeni fulangeni nkojane aka bulison choko de ya janye muyeni fulangeni nkojane aka yiripo choko de ya kojane watu buda to yere fana ya koja bagari sangare na mara fama na mafu ngo chamambe ngo luba kuna utanye do wo makala ninka nyero munu nya kala ninka unyero bisu ina fulini tantoni wala nyima dombe krengen ninka do lu klengele mbela jenema ne yoro ne be agli gisuma de ko de na makono ka ko mo nyajiri ko ne kolobe klubale makono ka ta ani gbeni shishi ko ne fenchini so ba bugni ka uve an ka amerika mako gla suma yala ni bara ka ministru mako gla o ka debite mako gla ka jiginda mako gla ka jigitigu mako gla e suma la ni bara amadu nu ga me se bala namo
abi hagiri soma de jo ni krafe ni nyino ni be hakili jigi ya bayo ka Umaru Bamala kone fancini songo ba kone ani la trube mama don so ken soma ke kone ta kele ka ya da ni madeli ka koroba folo zuma na tenga ni krafe ni nyino ni be hakili jigi dangoro ba la foko no ka ufe e ma bodu ka danko me fakana siribe beri cho kone ba wa de ma bali kone don so ken soma ken jinati ki kone amma soro ni ka fo bikle gay biwla day na kona klo ka shiraka to jugu tena ena ma bari ga ngonu fo aluye mena kenya ka funa ngene fitini ko funa ngene bona e bali ko alasani dum ya fakole kuma ni fakole daba blonna kalfale meme na ko yara keme ka wole bla bela jene klata nata ko ne mardi ko ne kenya ka ufe ko ka duguje ka fo araba so bada fela o yeson we shufela ka ka fo o yeko mako we manguru ni charlo koroni ki wolo ba ko amadu ila be ne ala sona mi sro ko lo ka ufa mi jam mi tanya abri ga bonyele ta mama ribo nena muri boni zumana ko fe mo nya jiri tigi ko mo nya trabu bat tigi ko ne bamako ka ufe nyama ko el haji sulba fomba de kama de nyanye balu Umaru sama segu be segu ka ufe ya ga to ngoro jama na mfa jawatiri Muhammad Fofana be segu ka ufe kuchala flanu ndale me kuchala ka ufe ko lasina ne fushene ko sikata munu yera fana ka don na ko ne jinetiki chema ngone adama karame abri ga sitama meri dale me batugu ba sa sira batigi ko jabani nduru kagari ne ko matigi ko amma soro ne ka ko ne grafi ayiri dine kono ma jemo ko sabane sine be buguni ka ufe ko ne ba jakte be buguni ka ufe ko dugu maruba denke ko ora mina ni ga jila jamo ko wi wole ki son na fulu la te me o kuno koro ko kala do fulu mina abe ni ora te na fa jila ne ma talati wa muga adama karame ba no so ma bange badangara na ko da winu lo yaro bi kunyo na yakra fe oye jancho ba ko wara ka ufe ko ne yaba yo subire marala kaba ko kala ne wele ame tegite wele kane bolo ena ma bere bari ga dile ngolu banu e chate ba pola bozo mama bari ga mama minga to ki wele ndike ber ber ndika ko no bale ka yisa sangare wele ninga mun tu sangare ko bari ga nye menawe musa fadela karane maniye atala ja wele weze ja trawole ne wali ga to domina barika na folo la kadine makonga ke sadi sowe ja me boye barika da weze dibitala ngana mina cheweze tima dununga menula na yakra fe abe akli tigi mo ya jiri tigi dola magonya jiri be dangoro ba min fe ko ni frajalen ka ufe alasani dumya kramo ko ke ko ni jara ke amma soro ni ka fo wona ko ka danso frajalen ka ufe ko ni ne kra fa le fona e chekoro bay loni kono chekoro ba kono duma ko abarika na mara fama e kanuna ko ni abarika ne magonya jiri la ko ni ena wonyala to made nu ne wonyala mi wa ufe to mati mi wa ufe na yakra fe jara ke to ma waye ko chama mi wa ufe na yakra fe jara ke refna ye ko chama ara la dunda jogo de au janye munya ujanye trabu tigi ne jiri tigi ko au janye munya ujanye ko dona ne ko koro dona ko jogo de au ja boli duma son jogo de ba fariya sa go sanyele mama na boli zo woro de ba seria ai dan sogo nama ay bala to ma ko nyuma no kati mu konta dira ko do vi na krafe ni tunye kramo alu jalo kabo bamako ka ufe karo ka fo same ambe folidi karo ka fo walakata ale mabi ko ko kan ko fatuma global de kodo yaro ale sababula anye ninka foliduma nunu soro karo ka fo funa ngene fitini fana dobi do so ngonu fo kono abi fe ninka kamam pepe doni karo ka fo ale fana ka tableau ani ngonu fo la dum sen chama ref na ka tableau ref na tekeli wala sabula nyamba juru fo choko min nani abe maklu de keni dongli ref na eta mi na amasini kuma nyefo wi ambe fulini tantoni wala nyma don amba dankan ko klando klen bela jina yaro aka kramo ko we jigroni Solomon Konate jina fin solo jije kalu jide kodo yaro jigroni Solomon Konate ni kalu ni kle ta ani kle karo ka fo su jana ka ufe o afana mina titike bla tejuru lay karo dem faya be blo ko sedu ale bulu ka kalande ndobe karo ka fo ko tumani sidibe o ka sa ele mawdu ambe fulini tantoni wala nyma don amba di kanban le de baw klen bela jina ma na krafe karo ka fo wati to manchatuni ami jen ka siradi fusini sangare alema karo ka fo ale ka no robla len kren be amblo kro yambi kada ka kuna funu chama ka karo ka fo kuna funu ni luti dore o fusini sangare aruna shitane ka kalande ngoda
Karamata denke ngulungwani gomze manyo nas yoro benen do kun wari kawfe suma yemi namu subre prefecture la ko ya bayo ma ne mo ngoma je kuina di watiri de namu ne funa kene ne asgira kamiri mo ko ibile e kra fe ka hakli na nyumata asgira kamiri namu kamiri ni jesra e kamiri ni shinji sira e kamiri ni kanu sira e magala idinga namu kabako la jingi bana jaba goro inishu namu kasu kelempe krenkren abijanga ya laji nange sumi kabinata kadi donso uma ninga di somo uma frafina ni frajela ko ya bayo ka ufi agamri la jigi jagu jono na ekra fe obi bedo nyuma na bi kunyogon ko kono mangunde bre nane fedre wala fende possibilité ko mando bi sibiri kunyogon ko na di be janvier kalo kletani sabama namu e dunia gele baroga yoro sibiri nata de kodo wala waruna bariga ya kala dangoro be ngelembe ka wole bla kanu bani la dia baw jesira ko ni tedi siraw to ni kala tabaw korole la fasa baw ani korole la bato baw ko dono ni kokoro dono klen bela jenema kad na shubile bile bala nyina maya anatiri ke ya tugula si president da maru sangare ka kalande ngone mo mo zeni nzigiri dola kana do si jola kila barono ndo ne yangilengene shubile bile bami na boya na karama bela jene talendo bariga ne kono no ya bariga do bandi karamo umaru bamba ma ko da balila bariga abariga ya daulula bariga shu ya tigi ko ne abariga ya na bolo wuri jamono wara ka ukanyagba ko ne bibi donso kemi mbe ko don ninka kokoro don ko ne subire mara donso bela jene kan nyama ba ko ne manyana ga ya mabdi mamadi magorobo nam planate umaru bamba mi nabi kono wara kono ko ne franci ya go dirge nam kanu ye nyan soro mi dusu ko bariga nam mi clara ka son ka ke jigi taba telefoni no jamana ye shi bela jene bunya tale men ka dale ma jamana ye anaka donso de ko ne ye ko ni se yaru no ni wala aga barka jigi yakuma wula folo yana don che ko ne ga dine ko no ma ko ne ga buruga namara fama nyen sara dangoro bayna ko wari ko no ngom mesra la kata yabayo kawfe ngom wobe ko mojula gbene ko mo dabaraje wula kero soke krekenta ajuro kurle ina fo fini kankala traore na grave ninga dabaraje ina fo nono na khorota ko de la jisisi na grave ninga segru flaje ka na fo ngala machacho no moso jisisi igala ko ni ma mi fekana ni sigiku ye wo ngono de aha sigiku ko ne mi fekana no ye buguni ya ni duna barode bana ngono ni nam dangoro bay nyen jabi kanga jenne ga di alam mane wala amake ni kafa kuma amake ni yada kuma ayake ni matiki kuma ko ni jisisi gi kana ngono afrika yaninga se folo ago ngore bo afrika bismillah ko chenyi na folo yaninga se folo raje umaru bamba de ko na folo la duve ngwana ma franci ga ga ko ganchini aidara ni shubbele bay inde faya talembe la jisisi bariga na bariga kadi belebele ka belebele do ma ko ne bariga de da do mere kontrol mbatigi ko ni kunjulu tigi ko ni jafre mbatigi ko ni kumajugu tigi ko ni musokoro tigi ko ni sumaya na fokoro tigi ko ni Putin junior Parabana Moussa Diallo ka kalande kabako pejo kono de ko do madusu denke ko ni ani pokari denke talembe de kala tuni ne ni shin dim faya talembe ne ka dama ko kane moso ma ka fana ya bulu fla do akoro la ngulon tala ka sona ma fana basabla kale ni fuseni nche ko yella da koro makala ga wa manya do fuseni ka dale ko ni ka juru fo choko aga ordinary dire ko no ma go to go bamba frama ji wulo kabako de digi mere ko ni nye bamba brita so madala bamba jala kite vola abrita ula dala bamba jala kite vola nange jina digi choko ko gantini aidara iti aga ya bo fe ni de magloke talemme ka di dangoro badoma muso iro muso mansa muso iro tingalamba no musa kane de ngasawa bariga ne se bukande bariga muso ba minya yere donc ka kun ayere kun ko fe ne dole si yo wasolon dugulende Fatma tasiri be Fatim ne ko do ka do si yo lo mangela so ma ke ko wala jow ko ma ko Fatim si si yo la ki ga class Francis ka ufe ko ko mina ne ni su bele bay ndimba ya talembe ka da misa e joga ana denke ko namu na kabla bela jene ko kawago ay la la ru dale me makede namu ale pejo ko ne wole namu na gra fe ni ko bela jene mi ga ke jonu nga deme ko ko da mo itulo ma badol ga me di Yakuba Berti Prince de mo ni wala beride namu Yakuba Berti Prince dengene min kafsa na nyu na bakele dengene min taya ne kunye ko dengene min krashe be ko o Yakuba marko ne ko do Prince fakola dugulende
Love, me la venye. La di. Nega be kata sen na vlo krot ki. Anya foyana de. Mumini kone. Nebi do wati mi manana. Ite mo ima ko so ma ite korobola. Kugre ba. Mumini kone. Basi jugu tigi ni ula. Nega fe foli ma se folo. Ne na ngoro ban nul chama be ku fe ko ke ka ba. Kemegele idinge. Kramo se do klubal. E bonya be kuma na. Mesi jula barika na. Sen kan mbo. Banza. Ana la fasa ba ka jere jekulu mimbe. Onyema ba. Ilama. Na ma fama bina yekene ka. Ah. Ne da nya wiena we bijo kona. Ana juro bari tigi do wole. Chauffeur jabate abna yekene ka. Ko temene na le barika nya. Jabate ko ne ko ka ne ko. Nange France ga ya ku barika da ya ku barika. Abarika wata uri lu jamana. Jabali ka ga simo Latisa de Latisa Traoré. Ni mabla nya ngone ko sumuna ngone bige fitri wale. Na ka fe njama fana na ka le ka buya ko. Muso ba mi na nyo ama na nyo anyere fana dale. Idolo mango ni ngama. O Latisa ko ne ko ka ne. Ti ma kumare. Sona jeli babi kene ka. Dombe de bare dombe de kuma. Musen de sigira kamiri. Ale bi je fon fena. Isri selula. Ale kramo ke de tay ni ko bela jene. La duru jina wole meleke. Aruna shitane. Ale barika na. Aruna ko na te de ko do. Aruna shitane ko. Kaye kramo ke invité donere. Kaka tasi. Kaye kono de ni mi namo. Ko kono de ni mi fe ka jolobo. Na kono de ni wuli wati ma se folo. Kabako. Cheila baro be mololati ate volati na ngolo ninde. Bono jeli bay ni ko. Angi duna zumu me mololati ate. Baki jabate. Aba bono ka ufe. Maraka fama Francis ka ufe. Soron tabana. Mogo mankan. Soron tabana. Edi amwati. Nete tunguni vola beride. Ambafo. Ndangro ba imbela jene ke menni ku se ko ke fujene sangare ko ina abarika maraka fama e lolo ba ko ba yo ko maga duma bolo ba be mayala no yakra fe chemancha ne ma fe ngoni kanu manyo ansoro dusuku na dro jigi yenti se ka sisi wa love kanu yenyo ansoro munu dusuku na ni jigi ya sisi ne mbu bolo ma ya nya fo yana de e ma amerika ko francis mu ite mo ma ko so ma ite ko bolo basi be kanu ba fujene sangare kanu ba tigini hula tiri duma tigini hula abarika da kunya ke di la mo ma jare ke megale idinge na yakra fe uchama me ubinu to francis ka ufe ki wole do ngo mesi nindo ninku bolo mana bo frafina ya ngone kabako Ilama no soma me fe kono ware kono ya neta nyawina we bijo kono anjiro bari tigi na grafi mauma ndebe ni jere je kluba insan fe anga fuli ni tantuni wala nyima don o yita ya go bari kada ya go bari mauma abari ga wata ebi ni sembo ne gata ne grafo ne janjo bayin kene ka ya bayo ka ufi anga fuli ni tantuni wala nyima don yita mame me tato soro o kan ni segin to soro namne kabako adai tolo mango ni ngama de bolo bere angi chei mo kumare grave chau ma ba chau do ya dombe de maru bamba ko kone mina ta do ko doso ya be kuno aga mi ladi siribe selula na mina ta denga la duru jina ne sangara barika kanu siribe seluma ko na mara fama ke invité donner no ya barika dumbe abezo na bululu jama ma de afrika bari mana do si jola kono wari suma de dola me bi suma ro ga mi mesi ga ne grave ne la sonama dangro ba chama mina yen kene kan kone kabako de sangala ma dono ne kra ire ka ufe musene sangara yen ro blenge na mara fama la ko gentini aidra wati ba o yenda la kuli do ngoro gela fu la do ngoro wati ko fawte wati refna nyen fawte wati don so bawtu njena wati mi ni ara jor kansele nyama ya so kulun sira shama biwla dayna jaka baratu nyi dam ko gentini aba jakti so ka aba ara jor kansel directeur kanta se kramo be kay ko ne resume melo nyama ba ko kawfi radio tisana kata se ara jor kansel tigi tonton mudi bo fudi sangare nyoye ko ne kuma sebele kata se kramo jonkunda ma ko francis kawfe ni wati ne kanu ken furu ke ni me ala fo nganu mu ke ko nganu mu keni jonguna atmela ko le blongo no be yego mariko ba ma frama jiku shinkula algérie kawfe ne gra fatmela ko le blongo no ala ye mingi amkane bunya kere bela jenen tun talembe marika de ay boy nenga sigi bugu ninga ko sabana sina korobe ninga jigia minan talentu no kadi association jigia bloma oluma jamaru temili na ka chede mo voilà kawako sala dadi ga bo zuma
na ye kɛrɛfɛ ni kuma garama o tun y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare Namara Fama donsow ka palantaba donsow ka sogo sutu donsow yɛrɛ fana kanu ani donsow lafasaba kɔni e la jama ko man ɲɛ wala kasi tɛ ban ni a y'a sɔrɔ Namara Fama donnen bɛ min kasi la n bɛ hakɛ to ɲini ka o tigi fɛ o tigi kan to contrôler sa ne na ye kɛrɛfɛ u kan to Manimuri ye na ye kɛrɛfɛ u kan to i k'a fɔ dankuna jinɛw ye aw kan bɛ sini ni Ala sɔnna ma na ye kɛrɛfɛ janvier kalo tile 7 kɔni ni kumaso in kɔnɔ yan kɔni sankura don a kun fɔlɔ aw ni ko aw dansogo ani ta ani gbeni ani sisi ani fɛn bɛɛ lajɛlen aw kan bɛn Namara Fama barika de boy ala ye min k'i ye a ma k'i filankuru ye barika de boy ala ye min k'i ye a ma k'i ɲɔgɔn gosi ye barika de boy sanata denkɛ i mana denkɛ ni ɲɛlɛ a farali bɔ la i mana denkɛ ni tiɲɛni mɔgɔ lo a farali bɔ la sanata denkɛ bɔ fɛ suma fɛ wa bajalo furukɛ i mana kɛ jamatigi ye ni Ala min sɔn furumuso ɲuman na cɛ e la jama ko man ɲɛ guɛ fɔlɔ bɔniya bajalo furukɛ n bɛ kɔni len dɔɔnin k'i ye bi yan i mana se Mali la i k'i hakili to n na i k'i hakili to ne kɛra ne kɔnɔ na ko fuseni bɛ kɔnɔ wari k'i dɔgɔnin kɔnɔ bɛ kɔnɔ wari ya k'i la karanden bɛ kɔnɔ wari ya i wolodennin bɛ kɔnɔ wari Nabara mɔgɔ bɛ boli la mɔgɔ ko min bɛ kɔfilɛli la i kana ko ni ma kɛ birinda ne fɛ teri wale fɛn dɛ i mana min kɛ karanden kɔnɔ de a bɛ fɔ bɔ yɔrɔ caman Namara Fama fila si nani jatara si nani buguduru ni bugubɔ fila masajan ɲamɔgɔ den ma wolo fila la fɛn ma